Aw ni yakuma bi an bena macaroni buleti lama de kɛ. Ale ka di kosɛbɛ surafana ko la wa a ka teli n'o bɛɛ ye. A dundala fana a tɛ goya maa da. Aw bismila. An b'a daminɛ an ka sogo yirali a n'a nafɛnw ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka sogo sinen don ka ban. Karɔti bɛ kɛrɛfɛ. Layi den 3 bɔɲango, persil dɔɔni ani poivron. Ni poivron in bɛɛ tɛ k'a la dɛ, an b'a tilan 2 ye. An bɛ kɔgɔ ni poivre mugu dɔɔni kɛ an ka sogo la. An bɛ coriandre mugu cuillère fitinin ɲɛ 1 bɔɲango k'a la ani paprika fana cuillère fitinin ɲɛ 1 bɔɲango. I b'a kɔgɔ ko jateminɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔ la épices wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'o bɛɛ k'a la. N ye nafɛn minnu yira an y'olu de si ɲɔgɔn na hachoir la. Ayiwa ni maana dɔ y'i bɔ fili la kun k'a tɛ fɔ hachoir k'a bɛ fɔ de hachoir. Ayi ne ni maanaw ka commentaire kɔni o de ye yapaden ye. Aw ka nali maloya ka commentaire ni bila. Commentaire fasugu bɛɛ ka di ne ye négatif fara positif kan. Ni nɛni t'a la dɔrɔn a bɛnnen don ne ma. Sabula commentaire de b'a to ne b'a dɔn k'a fɔ mun ka di ne ni maanaw ye mun man d'u ye tan dɔ. An b'a don ɲɔgɔn na fo a ka ɲɔgɔn minɛ. N'a y'i ja i bɛ se ka tulu fitinin k'a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a lajɛ sa k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. Komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ne ta la cogoya min na ne ta in kɛlen don hakɛlama ye. N'a y'i ja i bɛ se k'a misɛnya ka tɛmɛ nin kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛna an b'ale bila kɛrɛfɛ k'an ka nafɛn tɔw yira. Jaba den 1 tigɛlen k'a misɛnya walima k'a susu. Persil lɔgɔti cuillère ba ɲɛ 1, karɔti den 1, dani n'o ye tomati ye, layi ani poivron ni k'a dɔw ko ten dɔ. Ne m'a fɔ dɛ, kɔrɔbɔrɔ de ko k'a dɔw b'a fɔ ten dɔ ani bozo. O kɔfɛ an bɛ tulu dɔɔni kɛ an ka barama kɔnɔna na. N'an ka tulu kalayara dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka na an ka bulɛtiw ta k'an ka bulɛti jiranin ko dabɔ. N'an ye bulɛti k'an ka da kɔnɔna na an tɛ girin k'a lama dɛ ɲani a b'a fɔ k'a bɛ ɲɔgɔn bila de. An b'a to yen nɔ a couleur ka yɛlɛma dɔɔni. O la n'an y'a yɛlɛma a tɛ ɲɔgɔn bila i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. An b'a yɛlɛmani dabɔ sisan k'a yiran fo a ji ka ja dɔɔni. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka bulɛti ji jara an b'a bɛɛ bɔ sisan k'ale bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka na an ka nafɛnw yirani fana tuguni kan. An b'an ka lɔgɔti cuillère ba ɲɛ 1 k'an ka da kɔnɔna na. Jaba den 1 ani dani fana ye den 1 bɔɲango de. An b'a yirani dabɔ sisan f'a kolo ka fa. N'a kɛra i ɲɛkɔrɔla la k'a fɔ k'a kolo ma fa i bɛ se ka ji fitinin k'a la. N'a y'o ji in bɛɛ min ka bɔ a kɔrɔla la ka yiran i yɛrɛ b'a ye a kolo bɛ sin ka fa ten dɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kolo fara. O kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ k'an ka bulɛti yiranin k'a la. Ka n'o yira ɲɔgɔn fɛ miniti damadɔ dɔrɔn waasa u ka se ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a ji don. An b'a ji don sisan ne ka ji in bɛ komi i n'a fɔ litiri 1 bɔɲango. Sabula ne ka barama in ka girin kosɛbɛ. N'a sɔrɔ la k'i ka barama ye barama min ka fɛgɛn i b'a kɛ litiri 1 ni tila ye. N filɛ nin ye ka coriandre mugu cuillère fitinin ɲɛ 1 de k'a la. Poivre mugu dɔɔni ani kɔgɔ. I bɛ kɔgɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Paprika fumé cuillère fitinin ɲɛ 1 bɔɲango an'an ka marinade binkɛnɛnama an b'o kilancɛ k'a la. Ka kilancɛ tɔ in bila kɛrɛfɛla la. An tɛ jɛ k'a bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na k'a kɔgɔ ko jateminɛ ka barama buga da la k'a to yen nɔ a ka wuli. N'a wulila waati min na an bɛ sɔrɔ k'an ka macaroni ko ɲɛɲini. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na miniti damadɔ dɔrɔn a de wulila. A wulilen an bɛ n'an ka macaroni k'a la. Ne ka macaroni bɛ komi i n'a fɔ 400 grammes. N'a sɔrɔ la i ka da ka girin ji litiri 1 bɛ se k'a tobi k'a ɲɛ. Nka n'a sɔrɔ la i ka da man girin i b'a kɛ ji litiri 1 ni tila ye. Sabula da funteni fana de bɛ taa fara ji in kan o b'a to a bɛ mɔ k'a wusuja. Nka ni da ka fɛgɛ tasuma b'a fɔ k'a b'a furufuru dɔɔni. A b'a kɛ ji litiri 1 ni tila ye n'a sɔrɔ la a ka da ka fɛgɛn.
An bɛ barama buga da la sisan k'a to yen nɔ a ka tobi nka an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ wa fana k'a fɔ k'an bɛna kutu nunjan don a la sɔɔni sɔɔni k'a lama ayi o tɛ kɛ dɛ makɔrɔni zamɛ de don an b'a to yen nɔ a ka tobi a fɛrɛ ma n'Ala sɔnna a ma a tɛ sigi sa. Miniti damadɔ an bɛna lajɛ n'a sɔrɔla ji jiginna komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ji jiginna sa dɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni o kɔfɛ an y'an ka marinadi binkɛnɛ tɔ min bila kɛrɛfɛla la an bɛn'o fara a kan k'a to yen nɔ a n'o ka wusu ɲɔgɔn fɛ. N'an y'o k'a la dɔrɔn an bɛ dɔ bɔ tasuma na ka tasuma datugu da dɔgɔmanin na waasa a ka se ka wusu ka ɲɛ waasa o kasa fana ka taa kolokola la k'a tɔ kɛ yapaden ye i n'a fɔ ne nimanaw ye yapaden ye cogoya min na. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na karɔti b'a la ne kɛlen ka ji don dɔrɔn ne ye karɔti k'a la ja de panna o yɔrɔ kunna. An bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ sisan a ka wusu fo miniti 15 bɔɲɔgɔnko ma. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko sera komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ji dɔɔni b'a kɔrɔla la an tɛ ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ nda ye sabula n'an y'a jigi ka bɔ ta kan k'a fɔ k'an b'a bɔ ka k'an ka tasa kɔnɔna na i b'a ye a yɛrɛ b'o jinin bɛɛ min n'a bɛ ka suma o jinin tɔ ale b'o min sa k'a gɔnɔ sumaya n'o ye. An bɛna an ka dumuni bɔ sisan ka sɔrɔ k'an ka dudenw wele nin min dilannen filɛ nin bɛ maa 3 bɔ n'a ma kɛ guruma ye dɛ. Ni video in diyara ye a y'a bila ka taa aw fɛnmaw kun aw ka commentaire la la ne nimanaw commentaire de ka di ne ye kosɛbɛ sabula o de b'a to ne b'aw kungilenna dɔn n'i tɛ se commentaire la j'aime ni k'a la sa aw bisimila.